أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أمبالما مغازين دي مالي تيفي لاجباو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni an sigilen an ka tafsiri kɛnɛ kan min bɛ kɛ juma o juma n'a bɛ kɛ magazine di Mali TV kan bi an bɛna wuli kuranɛ suran sabanan n'o ye suratu Ali Imran ye an bɛna wuli o daminɛ yɛrɛ la o sura in yɛrɛ a bɛ bɛn aya 200 ma Allah subhanahu wa ta'ala ko alif lam mim alfu la mim don ba caman b'a fɔ ma ko Allahu a'lam bi muradu zalike ko ala de bɛ o kuma ninnu kuma abrezele ninnu ko ala de b'o o kɔrɔ dɔn wala ala b'o laɲini dɔn mais abrezation don mɔgɔ dɔw y'u jija ka kɔrɔ sɔrɔ a la olu y'a yira k'a fɔ alifu ko bi Allahu fɔ lami ko bi Jibrila ko fɔ mimu ko bi Muhammadu ko fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ko ako Allahu la ilaha illa huwa k'i k'a dɔn ko ale de ye ala ye ala wɛrɛ foyi tɛ yen min ye ala ɲɛnama ye fɔ n'a bɔra ale la alhayu alqayum ko ale ye ɲɛnamaya tigi ye ale ye masa ɲɛnama don wa fɛn o fɛn n'o bi ɲɛnamaya ale de y'o ɲɛnamaya ba ye alqayum ale ye masa jɔlen ye wa i bɛ fɛn o fɛn jɔlen ye o jɔba ye ale de ye nansala alaykal kitabu bil haqi Muhammadu ko ala ye kitabu jigin e kan ni tiɲɛ ye muso di ka nin a bɛ tiɲɛtigiyali kɛ lima bayna yadayhi fɛn na min bɛ an yɛrɛw ɲɛkɔrɔ wa ansala tawreta a ye tawreta fana jigin wali injila ani injila n'a bɛ fɔ o ma tawreta ma ko ancien testament k'a fɔ injila ma ko nouveau testament min kablu ko olu jiginna ka kɔn kuranɛ nin ye hudan linasi a y'o kɛ kananan ye mɔgɔw ye komi kuma o kuma ni adamadenw bɛ ɲɛnamaya la fɔ fɛn dɔ ka kɛ u bolo u b'u jigi da fɛn min kan wala u bɛ baara kɛ ni fɛn min ye n'o bɛ hakilisigi d'u ma wa anzala al-furqanu k'olu jiginni kɔfɛ a sɔrɔla ka furkanu jigin n'o ye kuranɛ ye min bɛ tiɲɛ ni nkalonw fara ka bɔ ɲɔgɔn na inna lezina kɛfaru ko nka o n'a ta bɛn mɔgɔ minnu fitiriwaleyara wali fɔ cogo la mɔgɔ minnu kafiriyara bi ayatillahi ne ala ka tɛmɛfɛnw ye lahum azabu shadidu ko tɔɔrɔ gɛlɛn min na u sɔrɔ min ka jugu wallahu k'i k'a dɔn Allahu taala al-azizu zul intikam ko masaba don wa tajiru sara tigi don n'a ko a b'a tajiru sara inna allaha k'i k'a dɔn Allahu taala la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samai ko foyi tɛ dogo Allahu taala la sankolo la ani dugukolo la i mana i dogo cogo o cogo ko foyi tɛ dogo ala la sanfɛ ani dugu huwa lezi ko ala de ye masa ye yusawwirukum fil arhamu masa min ye aw dila mɔgɔw dila u baw denso kɔnɔ walima ka u sawuraya dila u baw denso kɔnɔ kaifa yasha'u a b'o kɛ kɛcogo la min y'a ja la ilaha illa huwa a seginna kan ko ala wɛrɛ tɛ yen min bɛ se k'o kɛ n'a bɔra ale ala in na al azizu ko ale de ye masaba ye al hakimu ko dɔn masa don huwa lezi ko ale Allahu taala allezi anzala alaykal kitabu minhu ayatun ko ale de masa min ye kitabu jigin e Muhammadu kan minhum ayatun ko aya dɔw b'a kɔnɔ muhakematu olu bɛ kiriw tigɛ ko ma ɲagami i kan k'o kiri tigɛ cogo min olu b'o kɛ hunna umul kitabi ko olu yɛrɛ le o aya minnu bɛ kiri tigɛw kɛ dɛ ko olu yɛrɛ le ye kitabu ba ye i b'a sɔrɔ ala ye kumaba de fɔ yan ni maa yira hali jamana kɔnɔ ni kiri ma ɲa foyi ma ɲi kiri yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ jɔla ni fɛn bɛɛ ba ye ka segin a kan ala ko ale de ye ayaw jigin kuranɛ kɔnɔ walima kitabu bɛɛ kɔnɔ min bɔra ale ala yɔrɔ muhakimatu hunna minnu o aya ninnu wali fɔ cogo la o verset ninnu ko olu de bɛ kiriw tigɛ o minnu bɛ kiriw tigɛ dɛ ko wa k'o de ye kitabu yɛrɛ ba ye o b'a yira k'a fɔ kiriko tɛ tulonkɛ ko ye wa ukra ko nka aya wɛrɛw bɛ yen mutashabihatu minnu n'olu ɲagamilen don dɔɔni olu ɲagamilen don dɔɔni kɔrɔ ye di fɛn dɔw bɛ yen a bɛ komi kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ a bɛ kɛ kuma datugulen ye donc bɛɛ b'a dayɛlɛ i ka dayɛlɛ cogo la ko aya wɛrɛw bɛ yen o bɛ o cogoya la fa amma lezi fi kulubihim zaygu ko nka mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu dusukun jɛngɛnnen don
fayatabi'una ma tashabahu k'olu bi tugu fɛnw de kɔ minnu ɲagamilen don minhu kitabu la u b'o kɛ ka da mun kan ibtaga ili fitnatu k'o dabɔ fitinɛ ɲinini kama wa ibtaga tawiluhu u b'a fɔ k'u bɛ kɔrɔ wɛrɛw ɲini a la min ni laɲini tɛ kelen ye alors que o fɔlen ninnu ala ko wa ma ya alamu tawiluhu ko maa si tɛ olu aya ninnu kɔrɔ n'u laɲini dɔn ilallahu fɔ n'a kɛra ala subhanahu wa taala ye wa rasikuna fi ilmu ani ala yɛrɛ ye dɔnni kɛrɛnkɛrɛnni di mɔgɔ minnu ma olu kɔni yakuluna k'olu b'a fɔ amana bihi ko an lemaniyara ni fɛn o fɛn bɛ kitabu ala ka jigin kitabu kɔnɔ ko anw lemaniyana n'o ye kullun min indi rabbina k'a bɛɛ bɔra anw ma yɔrɔ wa ma yazakkaru ko nka i k'a dɔn maa si ti i taase o la ila ulal albabi ko fɔ n'a kɛra hakilitigiw ye an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔya suratu alimurana a aya 7 la ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna wuli o la ka taa n'o wuli yɔrɔ ye arabana la tusi kulubana ye insha allahu aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Folin tan ne be magazine Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka sogo kɔrɔfɔw kɛnɛ kan min n'ale bɛ kɛ kuranɛ tafsir ale kɔfɛ aw balimamuso n'a denmuso bɛ Fatumata Jani min kɔni n'an b'a sogo kɔni ɲɛfɔ an ka seko ɲɛna walasa cogo min na a ka faamuyali ko ɲuman k'o fɔ a la bɛɛ ɲɛna cogo min na seko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi an ka sogo kɔrɔfɔw la sa mɔgɔ fɔlɔ ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura de ka ye a bɔra dugu kɔnɔna la ka na nka ale bɛ se so wagati min na a nana sɔrɔ a ka da bɔlen don a ka so la. Alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ala ka o kɛ hɛrɛ ye ala k'a to a ka porte wɛrɛ sɔrɔ ni mɔgɔ min sugura cɛlamɔgɔ la k'a ye k'i tun taara baara yɔrɔ nka yanni i kana i y'a sɔrɔ i ka da porte bɔlen don o bɛ faratiliba fɔ n'o tɛ o bɛ yoboya b'a fɔ a n'a furumuso cɛ fɔ a dɔw la muso bɛ sɔn ka sauter walima furu yɛrɛ bɛ sɔn ka sa. Ok, Seko an ka maa filanan ale ye cɛ ye muso ye plutôt a ko k'ale sugura de k'a ye a kunkolo fankelen o digilen don nka fankelen dɔ o kɔni o kun gananen don. Alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ o musolamɔgɔ sina fɛnɛ ala k'a to kunkolo fan fila bɛɛ ka si sɔrɔ k'a digi ni mɔgɔ nana sogo musolamɔgɔ la k'a ye k'ale kunkolo fankelen digilen don nka fankelen gwanalen don n'a y'a sɔrɔ muso furulen don saraka bɔ b'a la n'o tɛ cɛlamɔgɔ dɔ bɛ sɔn ka tugu muso in kɔ cogoya bɛɛ la fɔ a bɛ sitana bɛ don a la a bɛ mɔgɔw ka hakɛ to a bɛ senya kelen sɔrɔ a la o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ Fatumata. Nka n'a sɔrɔ la a kun sogora ka ye fan fila bɛ digilen don. O de ka ɲi o b'a jira k'a fɔ a bɛna bonyaba sɔrɔ a ka furu kɔnɔ a bɛ bonya ni dawula sɔrɔ a ka furu kɔnɔ. Nka n'a sɔrɔ la sogora fɛnɛ ka sɔrɔ kunkolo fɛnɛ gananen don. Parce que a bɛɛ bɛ taa kunkolo ko kadiri kɔnɔna la. O de ka jugu kosɛbɛ o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ juguw bɛna don muso in senkɔrɔ fɔ a bɛ bɔ a ka furu la i n'a fɔ i bɛ an balimamuso dɔw ye u yɛrɛ si janfalen ye dɔw bɛna don u nɔ waritigiw don i b'a sɔrɔ sitana bɛ don u rɔ f'u bɛ bɔ furu la mais u bɛ bɔ u bɛ tugu o min na o tɛ taa kɛ ko labanta ye o b'o o ɲɔgɔnna de fɔ. Ok Seko an ka maa sabanan ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'a sugura k'a yɛrɛ k'ale lankolon 12 lamɛnbagaw ka hakɛ to ale bɛ yala kɔni na kare kɔnɔ nka ale tɛ ka maloya n'a yɛrɛ mɔgɔw fɛnɛ tɛ ka fɛn fɔ a ma. Bon alhamdulillah o sogo bɛ kɔrɔ fila yira n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ ni nafolotigi don o b'a jira k'a fɔ a ka nafolo bɛna ban k'a sɔrɔ mɔgɔ caman t'a kalama yarɔ waritigi dɔw bɛ bi pewu k'a sɔrɔ mɔgɔw bolo ko cogoya b'u bolo o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. Nka n'a sɔrɔ la a bɔli kɛnɛma mɔgɔw ɲɛ b'a la u bɛ ka dɔ fɔ a ma. O b'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛna cun a kan ni nafolotigi don a ka nafolo tila bɛɛ bɛ tiɲɛ o la fɔ jama yɛrɛ bɛ kabakoya o bɛ nafolo tiɲɛ fɔ bɛɛ bɛ bɔ min kalama ala k'an kisi o ma. An ka maa sabanan ale fana ye cɛ ye a ko k'ale sugura de ko bere kɔni ko tun b'ale bolo nka ale bɔra min kalama dɔrɔn bubagaw nana bere ɲimi fo ka bere kari 2 ye. Alhamdulillah o sogo fana o b'a jira k'a fɔ ni cɛlamɔgɔ don n'a y'a sɔrɔ a bɛ jɔyɔrɔ dɔ la n'a ma sarakaw bɔ juguya wala révolution dɔ bɛ sɔn ka don a kan fɔ a ka jɔyɔrɔ in bɛ tiɲɛ a bolo o b'o o ɲɔgɔnna fɔ. Nka n'a sɔrɔ bubagaw y'a ɲimi n'a ma kari dun.
yoboyaba bɛna don a ka jɔyɔrɔ la kosɛbɛ nka dilayɔrɔ bi sɔrɔ a la komi i b'o ɲɔgɔn ye jɔyɔrɔ dɔw wala fanga dɔw la dɔw ko bi wuli u ko nka a bɛ tila ka sabati tuguni. mais nin ye cɛlamɔgɔ de ka ɲininkali n'a sɔrɔ la sa muso kun don. ni musolamɔgɔ nana sogo k'a ye bere b'ale bolo bubagaw ye bere in ɲimi fo ka bere kari lamɛnbaaw ka hakɛ to a cɛ bi sɔn ka bɔ cɛya la ko dɔ bɛ na cɛ bi dilan tɛna se ka tɛmɛ u cɛ. an ka na duruna a ko k'ale sugura de k'a ye ale muso tun b'ale kun nka ale ye muso ye furu sa fo muso taara furu cɛ wɛrɛ ma ale nana sogo k'a ye k'ale b'o muso sina kundigi. alhamdulillah o sogo o kɔrɔ ka di ko mɛn fan dɔ fɛ a man di ni cɛlamɔgɔ nana sogo k'a ye muso fɔnkɔɲɔgɔnya donna a cɛ furu sara fɔ muso bɔra cɛ wɛrɛ y'a furu mɛ e nana sogo ko o muso kelen k'e bɛ k'o kun digi o b'a yira k'a fɔ muso in a donna furu kura min na o fana bɛ sa a bɛ sɔn ka segin cɛ kɔrɔlen nin. nka n'a sɔrɔ la sogora muso in na dɔrɔn de ten a tɛ k'a kun digi fiyewu. n'a sogora muso in na dɔrɔn tɛ a tɛ k'a kun digi o b'a yira k'a fɔ muso in kuma bɛɛ a hami bɛ na a ka cɛ kɔrɔ in na ani kura in mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo o cogo a hakilina bɛ na cɛ kɔrɔ in na mɛ furu kura in kɔni tɛna sa. d'accord Seko k'an to émission na maa dɔ kɔni ka ɲininkali fɛnɛ donna an senkɔrɔ n'an bɛn'o kɛ pour que ka sogo kɔrɔfɔ in kɔni o datugu a ko k'ale sugura de k'a ye ko sa y'ale kin. an bɛ dugawu kɛ ala ka o kɛ hɛrɛ ye ala ka kisi ni tanga kɛ n'o tɛ ni mɔgɔ nana sogo k'a fɔ ko sa y'i kin o bɛ jugulamɔgɔ dɔ ko fɔ min bɛ dimi don a tigilamaa la cogoya dɔ la o dimi dɔw sababu bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ a bɛna don i ni hakili cɛ cogo dɔrɔn ka i ka fɛn dɔ bɔ i bolo cogoya dɔrɔn min bɛ taa kɛ dusukasi i la a b'u se k'o ɲɔgɔnnaw fana. nka n'a sɔrɔ la a kun sugura sa la ten de a m'a kin fɛn fɛn. n'a sugura sa la ten a m'a kin o bɛ sigiɲɔgɔn wala jɛɲɔgɔn fɔ ale jɛɲɔgɔn don u bɛ ɲɔgɔn kan nka rankini b'u cɛ u bɛɛ kɛlen bɛ ka u méfier ɲɔgɔn na. u kɛlen bɛ ka juguya minɛ o kɔnɔ. wala bɛɛ kɛlen bɛ ka u kɛlen bɛ ka juguya minɛ a kɔnɔ nka bɛɛ méfielen don pour que a kana éclater k'a lasurunya dɔrɔn ka sogo sa la ten o bɛ yɛrɛ kɔlɔsi ko fɔ o waati kosɛbɛ. Seko nin bɛ dansigi kɛ an ka sogo kɔrɔfɔw la min b'a to sa an bɛ don bamananw ka tɛmɛfiɲɛ ale kɔni kɔnɔna la bi tɛmɛfiɲɛw tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o ye bɔnbɔn de ni tubabukan na nanzarakan na an b'a fɔ o ma ko matɔn ni ale ka yɛrɛyɛrɛ an b'a ye k'a fɔ o bɛ yɛrɛyɛrɛ kuma dɔw la mɔgɔ dɔw la yala ni bɛ se k'i da don o la k'olu ɲɛfɔ cogo min na an filɛlikɛbagaw ɲɛna. bon alhamdulilayi ni bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la yarɔ adamaden farikolo fan bɛɛ bɛ yɛrɛyɛrɛ n'a bɛ fɔ ko ka tremper mais a trempleli wala a yɛrɛyɛrɛli kelen kelenna bɛɛ bɛ signe dɔ de yira hakili jagabɔbaga ye donc bamananw tun ka jate la mɔgɔ min bɔnmɔ bɛ bali ka yɛrɛyɛrɛ o bɛ sarakati bɔ dɔɔnin b'o la n'o tɛ a tigilamaa bi sɔn ka wele ko dɔ seereya tigɛli kama n'a bɛ fɔ jugement min seereya tigɛli bi gɛlɛya bɔnmɔgɔw ka yɛrɛyɛrɛli bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la o bɛ seereya i weleli jugement dɔ la walima seereya dɔ jɔli la min ka gɛlɛn. i n'a fɔ k'i kɛ i n'a fɔ fɛn dɔ kiiritigɛla sisan k'e ka t'o trancher o don tɛ ko nɔgɔn ye bon i b'a sɔrɔ e ɲɛ bɛ tiɲɛ la tuma dɔ la n'i y'o tiɲɛ in kɛ a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye. a bɛ gɛlɛya fan dɔ fɛ. mais nin yɔrɔ la an bɛ se ka sarakati fɔ o la ni o ye mɔgɔ min sɔrɔ i n'a fɔ bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la mɔgɔ min bɔnmɔ bɛ to ka yɛrɛyɛrɛ waati caman a tigilamaa bɛ bagi fini jɛman morceau dɔɔni ɲini ka juru siri o la k'o dulon a siso da la a ka to ka fini fana n'o kɛra ni ala sɔnna n'a ye tile damadɔ sɔrɔ n'a y'a dulon n'a ye tile 7 sɔrɔ a bɛ se k'a foni ka bɔ yen n'o kɛra ni ala sɔnna a bɛna wele ko min na a bɛ bɛn sababa ma. a bɛ se ka a bɛ tigɛ ka bɛn mɔgɔw sago ma kɛlɛ tɛ ale yɛrɛ bɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ. o ye faamuyali sɔrɔ la Seko nin bɛɛ bɛ dansigi bi an ka bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la ni foli kan b'i bolo walasa émission kɔni ale kun cɛ la. an bɛ foli lase an lajɛbaw bɛɛ ma ka segin a kan halisa ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ni an ka nin émission ka d'aw ye maaw la a bɛ se ka sponsoriseliw kɛ Faatumata Janɛ bɛna numéro bila min b'a to ni aw bɛ sponsoriseli kɛ o b'a to bamananw ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ k'e yɛrɛ Faatumata Janɛ fo k'an ka caméraman 2 fo a n'an ka ɲɛmaaba n'o ye professeur Alasani Kɔnɛ ye
ni o cameraman fɔlɔ ye Bazu ye. kosɛbɛ. Filanan o ye tɛ mɔgɔ wɛrɛ o ye Makan sabanan ni ale kɔni n'ale fana bɛ ka a ɲɛɲini kɛrɛfɛla la o ye Baro ye. An bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen. N bɛ n jatigimuso fo Faransi sigi la n'o ye Nafi Dugure ye an tɛ se ka ɲinɛ ale kɔ an b'a fo ko Ala ka tunga diya. Amina yarabi. Ok nin bɛ dansigi kɛ an ka bi sogo kɔrɔfɔ fo ka taa se bamananw ka tɛmɛ fiɲɛ fɛnɛ ma aw k'an bɛn sanga wɛrɛ.